Aminata ko mo ko funne Aishata awira kalama Aishata ko ga chaun fe we afo to chamana Aishata Aishatu abela jere Aishata de abela jere Aishatu de Aishatu ko were foitala ko balune mo bi balune musulmi balune kurutum awira kalama kurutum to ga chaun fe kurutum ko were foitola bo ngana dafrugu bani mo min dafrugu ga bunde genda futu bani pour ko kurutum Zainab okore ko trenyuma muso trenyuma on yi den to ko trenyuma utafina ko to ko bani wa kira to da ara to la ko sama to yawa Zainab ko fo to ala trenyumante awira bakala Zainab to ga chaun fe Jeneba Jerebu Zainab abela directeur de abela directeur de Zainab okore ko trenyuma muso trenyuma Orokia bakalama Orokia Urukiatu obela jile o progrès foite Orokia an ga bamananga na ni krisi te krisi ni mo yoro mo gona be krisi mu famade Orokia ko ko krisi e Fatimata awira bakala Fatimata to mimbe o katani to be Fatimata Fatima Fanta Fati Fatu o to feo femea Fati abela jile to da me Fatimata ndela bo Fatimata ifana o to progrès foite Fatimata ifana la den daboni demin dabora China Khadija o fara ka chaw fe Khadija tu Kaja Kaja tu o to fe fara be ande ko ara ko islam to kan ande to dawla Khadija tu ko de ko den sebali o demi wala ka sura mati so ko ni muso moira o ka asura ko be kawulu dalade yo abasi o de masi o l'enfant prématuré bon o ko de ko Khadija tu l'enfant prématuré den sebali bintu arabokande bintu ko ray munde ko demuso ko be defene bintu demuso umu o ko de ko bamuso yala bintu to ni umu to gele ba on fait bintu o to bintu ko to foye fo demuso umu ko to foye bamuso Jamila ayra kalama Jamila to ga ta on fait Jamila tu o to ko to foye ko chenyimba mo chenyimba muso chenyimba bana Safura awa kalama Safura to ga on fait Safura ko remunde ko kono deni ya ne ide so ide to ko kono deni mo ta ko fabilawa na arbo kana ko foto ni kono deni te aramata o ko hinante hina mo min be hina wal ma hina bila hinante o de aramata hajara aba kala hajara to ko chawo te hajara ko fara ya ne ide so ide to ko fara saben mu ta ko fara bilawa me hajara ko arab kan do abona na ko fara Zahra comme awira banguda ko Fatimata Zahra ko defo yiri fere yiri fere bi sara ka dende yiri fere o de Zahra yiri fere Salimata ale ko ko fentan mina quoi bashi foite mina min ki shile no quoi bashi temina quoi fentan quoi haja ko ko dula muso yalla haja to jolo le ba on faire haja to jolo le ba on faire sata ko ko masare muso haja anga mo be boya ngata maka kana nuta kana dron ko préféré numo wele ko haja karsa ko ko dina e ga boya ngata arabu duwa ga segani ga jamana ko ga wele ko dina yala ni e ba korno e be so ga wele ko haja wa ni be al haji korno e be so ga wele ko dina ngewa ni be haja korno e ga na fere ga préféré mo ga wele ko haja